Ne tɔgɔ Yakuba Sila. Ok, Yakuba Sila. Oui. Sidiki bilala kunu i b'a kalama. Oui, n b'a kalama. A ye nisɔndiya jumɛn da i kan? Bon, en un mot, ne nisɔndiyara parce que justice de y'a bila. Donc ne dalen bɛ justice la. Ne y'a ye a y'a bila, c'est que a kan ka bila. Donc o yɔrɔ la n nisɔndiyalen don. Voilà. I bɛ se ka ladilikan jumɛn las'a ma? Bon, ne ka ladilikan c'est pas seulement Sidiki, mais an jeunes bɛɛ. C'est-à-dire an k'an yɛrɛ dɔn, an k'an ka kɛwalew dɔn, donc an ka hakili to an ka danbew la. N'an bɛ fɛn fɛn kɛ an k'o miiri fɔlɔ. Donc o de ye ladilikan bɛ n bolo k'a fɔ bɛɛ ɲɛna an bɔra Mali la, danbe jamana don, laadaw bɛ yen, donc an ka t'olu kɔ halisa, an k'an yɛrɛ wusaya fɛn sugu dɔw kɛli ma. Voilà, o ladilikan de bɛ ne bolo. Sidiki bilala kunu i b'a kalama kɔni? Ouais, an bɔra kalama, n bɔra une nouvelle kalama sur les réseaux sociaux, Facebook ni fɛnw sanfɛ. Bon, a confirmera ko y'a bila provisoirement fɔlɔ. Bon, pour le moment, mo de kalama ko la. A ye nisɔndiya jumɛn lase i ma? Bon, a ye na nisɔndiya parce que ni mɔgɔ bilara n'i ka liberté bɔsili la, a bɛ dogo min las'i ma, a ma nɔgɔn quoi. N'an yɛrɛ bila sigi place la, a bɛ mɔgɔ degun. Bon, ni libéré la fɔlɔ, o nisɔndiya b'an kan. Mais malien do, hali n'a ye ko min kɛ, bon, a prévu t'an bolo, accusation kɛra. Bon, pour le moment, comme a bɔra provisoirement, on attend à ce que a ka version fɔ, an ka dɔn kun min na tiɲɛ ni nkalon dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na quoi. Comme enquête ma ban fɔlɔ, c'était une liberté provisoire. Voilà. I bɛ se ka ladilikan jumɛn lase a ma? Bon, n bɛ ladilikan min las'a ma, muso ye bonyafɛn de, muso man ka lajaba. Sidiki dɔrɔn tɛ, komi an b'a dɔn cogo min na, cɛ kan ka muso bonya de. N b'a faamuya. Donc Mali yɛrɛ jamana min an kan ka dunan bonya de. Parce que an ye histoire mɛn cogo min na, a kɛra ani mɔgɔ min cɛ Guinéen de don. Donc dunan don. Donc Mali ye jamana an bɛ dunan bonya, an ka to o hokumu kɔnɔna la. Que ça ne se répète plus. Tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Awa Samake. Madame Sidiki Awa Samake. Kunu Sidiki bilala i b'a kalama? N bɔra kalama, a diyara n yɛrɛ ye. Denmisɛnninw y'a fɔ n ɲɛna. A diyara n ye, a bɛnna ma. Ala ka kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Ala ka kisi juguw tɔɔrɔ ma. A diyara n yɛrɛ de. I bɛ se ka ladilikan jumɛn d'a ma i ɲɔgɔn wɛrɛ ka n'a sɔrɔ? N b'a fɔ a ye a ka hakili to musomaninw ka ko man ɲi. Musomaninw ka ko man ɲi dɛ. A ka hakili to a yɛrɛ la dɔrɔn. Hali ni mun ye kɔlɔlɔ ta ka ɲɛsin a ma, k'i ma b'o tigi la. Ni mun b'a fɛ ka juguman k'a la, k'i ma b'o tigi la. Awɔ, o kɔni ladilikan bɛ ne bolo k'a fɔ a ye. A k'a yɛrɛ kɔlɔsi musomaninw na. Parce que ni musomaninw y'a dɔn ko cɛ min bɛ dɔ sɔrɔ dɔrɔn u bɛ ci o nɔfɛ, hali ni tɛ mun fɛ u bɛ gɛrɛ i la de k'i tɔɔrɔ ka bila. Donc a ka a yɛrɛ tanga musomaninw tɔɔrɔ ma. A diyara an yɛrɛ de. Ne tɔgɔ Fatumata Sidibe. Fatumata Sidibe. Awɔ, Fatumata Sidibe. Fatumata Sidibe. Awɔ. I bilala Sidiki bilala kunu i b'a kalama? Awɔ, n b'a kalama. A ye nisɔndiya jumɛn da i kan? Kɔni a diyara ne ye parce que n dɔgɔnin don, n balima don, a bɛ mɔgɔ bonya kojugu. Sidiki ka tɔɔrɔ fosi ma se mɔgɔ ma. Hali k'a da misiri la juma o juma, a bɛ dɔn kɛ bɛɛ ye. A bɛ bɛɛ bonya wa duwawuden don. Walahi a bɛ bɛɛ bonya. Walahi. Ne kɔni n'i y'a dan ne ma kɔni, a bɔlen nin na, a ka Ala minɛ a ka muso furu, a k'i ɲinbɔ nin ko ninnu bɛɛ la. Parce que ni mɔgɔ lankolon nin filɛ k'i lase ko ma nin, nafa fosi t'a la. I y'a mɛn? Mɔgɔ ɲɛnama don. An bɛ Ala deli ya rabi, an bɛ hali bi Ala a bɛ carrière kɔrɔ min na, hali bi Ala k'o nɔgɔya ye. An bɛ Ala deli o de. Wala sinon a kɔni ka basi ma fosi ma se. Hali carré denmisɛnnin bɛɛ, Sidiki sanfɛ duguma Sidiki bɛ bɛɛ servi wari la, wa a bɛ hinɛ bɛɛ la. Wa duwawuden don, barika b'a kɔ. Ne tɔgɔ Kaɲaba Danbele. Kaɲaba. Sidiki Jabate bilala kunu i b'a kalama? N bɔra kalama yɛrɛ fo n b'a kɛnɛ kan. A ye nisɔndiya jumɛn lase i ma? Sidiki bilali diyara ne ye kɔlɔkɔlɔ, Ala na kira dɔrɔn de b'a dɔn. Tellement a diyara n ye walayi. Mais n tɛ mɔgɔ nɔ ye nin Ala ka kɛ de. A kan ka Ala fo k'a barika da. Jɔnni bɛɛ n'i dakan de don. A diyara n ye walayi ka bonya n'a ma fana. O de kun don. Ladilikan jumɛn b'i bolo k'a lase? Ne b'a ɲini Sidiki fɛ an bɛɛ ye muso ye mais a ka kɔlɔsi musomaninw na dɛ. Ani jɛɲɔgɔn jugu a banna. Tɔgɔ Adama Av. Adama, Sidiki Jabate bilala kunu i bɔra kalama? Awɔ, n bɔra kalama, n ye a kuma mɛn. A diyara n ye trop, a bonyara n ma.
conseil mun jumɛn b'i bolo k'a lase Sidiki ma pour que nin situation ɲɔgɔn wɛrɛ kana se k'a sɔrɔ? Bon conseil min bolo ka a las'a ma c'est à dire que diɲɛlatigɛ do i b'a sɔrɔ nin kɛra nin b'a da kan na mais a yɛrɛ ko caman faamu a kɔnɔ i y'a ye parce que hali ne yɛrɛ taara lajɛ prison na ne terikɛ dɔ nana nɔfɛ an taara lajɛ bon an ye kuma caman f'a ye denmisɛnnin de do mais a kɛ hakili to a yɛrɛ la o de ka ɲi sinon n b'a dɔn ni ɲɔgɔn fila wɛrɛ t'a sɔrɔ bilen an bɛ ala deli ni ɲɔgɔn wɛrɛ kana sɔrɔ. Aminata Traoré. Aminata Traoré, Sidiki bilala kun i b'a kalama? Awɔ an b'a kalama. A ye nisɔndiya jumɛn lase ma? A nisɔndiyara kɔni a diyara an yɛrɛ ye a bilali diyara an yɛrɛ de walayi n tɛ ko ye o ala k'a kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma dɔrɔn an b'o de fɔ sisan sinon kaso kɔni tɛ mɔgɔ danbe ye dɛ a bilali diyara an ye mɔgɔ bɛ kuma nin ko la ala k'a kisi u tɔɔrɔ ma tugun dɔrɔn kaso ma ɲi a ka sira mɔgɔ ma ɲi ala k'a kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma dɔrɔn a banna sinon kaso tɛ mɔgɔ danbe ye dɛ o kɔni b'an fɛ a diyara an yɛrɛ de a bonyana ma kunun a bilala an yɛrɛ tun bɛ feere la an bɛɛ content na a diyara an yɛrɛ yɔrɔ k'u ka so fara an yɛrɛ ka denmisɛnnin bɛɛ bɔra ka t'u ka yɔrɔ la a ko diyara an ala k'a kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma walayi an b'o de fɔ a ye. Fatumata Jara. Fatumata Jara, Sidiki bilala kun i bɔra kalama? Bɔra kalama parce que ne yɛrɛ ye bɔ ka bin k'a ko la parce que n taara lajɛ fo n sen mugura yɛrɛ Sidiki cɛ yɛrɛ la denmisɛnnin ɲuman dɔ don ala k'a ɲuman bɔ nin na halisa ala ka n'a to janfa la ni ɲɔgɔn wɛrɛ a kana sɔrɔ fiyewu ni erreur ni a kana sɔrɔ tuguni fiyewu. Se ka conseil jumɛn d'a ma? Ne kɔni bɛ conseil min d'a ma a ka hakili to a yɛrɛ la a kana fɛn parce que hadamaden man ɲi quoi i yɛrɛ ba ne ka bamanankan jɛlen tɛ an ye nordisi de ye Sidiki di a diyara n ye an b'a fɛ quoi n yɛrɛ ma deli ka ye ɲɛ ni ɲɛ mais an ka surun yɔrɔ ɲɔgɔn na n b'a ye télé la a ka di ne ye a ka sɔn ka di ne ye a bɛ ne nisɔndiya kojugu a minɛni a ma bɛn a ma mais kunu kɔ depuis o don an y'a mɛn k'a bɛ bila a diyara ye yɛrɛ de. Ne tɔgɔ Kajatu Jara. Sidiki bilala kun i bɔra kalama? Awɔ an bɔra kalama. Nisɔndiya jumɛn lase ma? An kɔni bɛ se wara a diyara an ye a bɛnna an ma walayi a minɛli kɔni a y'an tɔɔrɔ bɛɛ fana u y'a libéré fana o fana diyara an ye i m'a ye an bɛɛ content no. Se ka conseil jumɛn d'a ma pour que a kisi ɲɔgɔn wɛrɛ? An kɔni an bɛ conseil min d'a ma kɔni a k'i hakili to a yɛrɛ la parce que kow ka ca an bɛ dugawu de kɛ kɔni ala k'a kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma janfa min labɛnna a kama ala k'a kisi janfa ma an kɔni an b'o dugawu de k'a ye a k'a cɛsiri a ka baara fɛ dɔrɔn a banna. Ne tɔgɔ madame Fofana Umu Sise. Sidiki bilala kun i bɔra kalama? Awɔ n bɔra kalama. Nisɔndiya jumɛn lase ma? A ye nisɔndiya lase ma parce que wolomuso n'i y'i wolomuso den ɲɔgɔn ye ko gɛlɛn na a b'i tɔɔrɔ a nisɔndiyara yɛrɛ de awɔ. Ne bɛ se ka ladilikan min fɔ a k'i kɔlɔsi hali bi diɲɛ mɔgɔ man ɲi mɔgɔ n'i bɛ baara la ni surtout il est populaire mɔgɔ i nin bɛ yen jugu bɛ yen a k'i kɔlɔsi a bɛ dugawu de kɛ ala k'a kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma parce que kaso tɛ mɔgɔ danbe ye ala k'a kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma a k'a ko kɛ ɲɔgɔn dɔn k'a fɛnw dɔn k'a to a danbe kɔnɔ o de ka fisa bɛɛ tɛ mɔgɔ ko kɛ ɲɔgɔn ye awɔ. Bon ne tɔgɔ ko Mariama Ture. Mariam Ture. Sidiki bilala kun i bɔra kalama? N bɔra kalama an yɛrɛ tun bɛ yen nɔ n y'a manifester a diyara n ye trop. Se ka ladilikan jumɛn fɔ a ɲɛna? Bon ne bɛ se ka ladilikan min fɔ a ye a k'i janto a kɛrɛfɛ mɔgɔw la parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan mɔgɔ man ɲi nɔ a boloko minnu b'a fɛ alors que olu t'a fɛ a k'i janto a yɛrɛ la kosɛbɛ bon ne yɛrɛ bɛ se ka dugawu min k'a ye ala ka fiɲɛ kɔ a la parce que an bɛɛ ye denmisɛnnin famille ye. Ne tɔgɔ Sewu Gindo. Sewu Gindo oui. Sidiki Jabate bilala kun i bɔra kalama? Ouais n bɔra kalama. A ye nisɔndiya jumɛn lase ma? Bon a ye nisɔndiya lase ma parce que c'est un jeune malien qui est très connu et bon diɲɛlatigɛ la ni ko mun b'i sɔrɔ a b'i sɔrɔ mais n donna fili la o tɛ kojugu ye mais n tɛ bɔ fili la o de ka jugu n'a bɛɛ ye mais n b'a dɔn ni erreur ɲɔgɔn tɛna se ka a sɔrɔ ko ninnu na bilen et conseil caman sɔrɔ nin ko in na bon an fana bɛ conseil caman d'a ma surtout jeune malien bɛɛ fɛn fɛn talan bɛ fɛn fɛn na an bɛ conseil di bɛɛ ma juste bɛɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi quoi bi an bɛ ɲɔgɔn kan mais man
ni fiɲɛw man di ɲɔgɔn ye parce que ɲuman ye mun ye a b'a yɛrɛ kɔlɔsi mɔgɔw la sisan mɔgɔ tɛ fɛn f'a ye o nin ye ladilikan belebele de kɛlen ye a la parce que bɛɛ ye nin ye a kɛra cogoya min na an bɛ dugawu de kɛ ala ka kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ala ka maliyɛnw bɛɛ kisi ni erreur sugu ninnu ma voilà o de bɛ n fɛ k'a fɔ. Kaja Jara. Sidiki bilala kun i b'a kalama. Awɔ, n b'a kalama. A nisɔndiya jumɛn lase? An nisɔndiyara an kɔntana a diyara an ye ala k'a k'a si ni kɛnɛya a ma k'a kɛ ka tɔgɔ kura sɔrɔ min ka jugu ni kɔrɔlen a diyara an ye yɛrɛ de. Se ka ladilikan jumɛn lase a ma? A ka a kisi mɔgɔw tɔɔrɔ ma quoi a k'a yɛrɛ kɔlɔsi mɔgɔw la quoi ne ka ladilikanw ye. Awa Traoré Sidiki bilala kun i bɔra kalama. Awɔ n bɔra kalama. Nisɔndiya min bɛ n kan Sidiki bilala a diyara an ye kojugu a diyara an ye a bɛnna an ma walahi a diyara an ye sa an bɛɛ kɔntana kunu an bɛɛ de bɔra. Se ka dugawu jumɛn ani conseil jumɛn d'a ma? N bɛ dugawu min kɛ Sidiki ye n bɛ dugawu de kɛ ala ka kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma n bɛ conseil min d'a ma a k'i janto a yɛrɛ la a ka s'a ka ko bɛɛ kɛcogo la n b'o de conseil d'a ma. Ne ye Madame Jakite Aminata Diko ye bon ne bɛ quartier in na Tomɔrɔbugu a Sidiki ninnu ka quartier la bon a bilali diyara an ye kosɛbɛ yɛrɛ de parce que an ye kunu bɛɛ kɛ joie la an tilenna taa ka segin na bon 14h 15h u kun ko k'a labila la bon o y'a sɔrɔ a ma se yan fɔlɔ quoi an bɔra ka taa f'u ka so bon kɔfɛ tilala k'a fɔ ko wulafɛ tuguni i y'a ye a nana fo fitiri sufɛ wagati 20h awɔ. Se ka conseil jumɛn d'a ma? An conseil min d'a ma kɔni a k'a débarrasser ka bɔ muso misɛnnin minnu bɛ ka se problème ma quoi. Ne tɔgɔ Nana Kadija Traoré. Sidiki Jabate bilala kun yali b'a kalama. Awɔ n b'a kalama. A diyara e ye wa? Wala a diyara n ye kojugu. A ye nisɔndiya min lase i ma i bɛ se ka dɔ fɔ a ye? Kun na anw tilenna boli ni yɛlɛ ni kulonkɛw de la yan n'an bolila ka yɛlɛ an bɛ boli ka jigin depuis 10h fo ka taa se 23h ma Sidiki nali ma mɔgɔ si ma sigi carré in kɔnɔ yan bɛɛ kɔntana bɛɛ sewara a diyara an ye yɛrɛ de. Tanti conseil jumɛn b'i bolo k'a lase i denkɛ Sidiki Jabate ma pour que ni situation ɲɔgɔn wɛrɛ ka n'a sɔrɔ? An bɛ ala de deli kow bɛɛ dakan de an bɛ ala deli ala k'a kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ de ma denmisɛnnin don jɛnatigɛ ye leçon de n'ala ye jɔn da min kɛ ma i tɛ sa ni m'o sɔrɔ bon an bɛ ala de deli ala k'a kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma n tɛ an kɔntana yɛrɛ de an sewara walayi bɛɛ kɔntana